Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni be fe ka i to sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. Biye tarata ye Desembre kalo kile mugan woro san ba fila ani mugan saba o bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma lɔdɔniya k'a fɔ AES jamana ni o yɛrɛ kɔni ye jɛkulu min ni o yɛrɛ ye Mali, Burkina ale ni Niger ni o yɛrɛ kɔni ye cɛncɛn ka jamanaw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla kɔ ɲɔgɔn dalajɛ kɛ Marokukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marrakech Desembre kalo tile 27 kɔnɔna na san 2027 ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛla kuma min kan o de ye jigina min ni o yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni bolila o kan kosɛbɛ. Kunu tɛnɛndon Desembre kalo tile 25 san 2027 o yɛrɛ kɔni kun ye don belebele kerecɛnw olu yɛrɛ kɔni kun kan ni o kun ye kerecɛnw ka seliba ye a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ o yɛrɛ kɔni kɛla ba maliba o yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲinɛta kalan olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ u yɛrɛ kɔni duwawudon kɛ duwawudon olu yɛrɛ kɔni kun ɲɛsinnen no min ma o de ye Mali ale yɛrɛ kɔni ka lakana ani basigi o bɛ se ka sabati ba maliba kɔnɔna na cogoya min na. Ali Isa ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no dugu jɛyali ko ma a yirala k'a fɔ jumadon Desembre kalo tile 22 san 2027 kɔnɔna na ale yɛrɛ kɔni n'a ka lasigidon olu yɛrɛ kɔni ye bilasirali kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla ni mobili min ni ale yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no yɔrɔ furan ma ni o b'ale wele ko balayage mécanique olu yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ furan kɛ yɔrɔ furan min ni o yɛrɛ kɔni daminɛna monument de l'indépendance ale yɛrɛ kɔni k'a fɔ ka u yɛrɛ kɔni kunda aéroport kan ni yɔrɔ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye dugudenw ma ani maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o bɛnnen no yɔrɔ furan ma ka sababu kɛ u y'a yira k'a fɔ ni nin n'a ɲɔgɔn caman ni o yɛrɛ kɔni sɔrɔla o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye k'a to ba maliba o yɛrɛ kɔni jɛya o yɛrɛ kɔni bɛna lasigi sen kan. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ Diriba ale yɛrɛ kɔni ye kunnafoni di kɛ kunu tɛnɛndon Desembre kalo tile 25 san 2027 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kun bɛna kari ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni ni kari ɲɔgɔn na ye ni u yɛrɛ kɔni kun bɛ k'o bingani wale kɛ k'o yɛrɛ kɔni kunsi Muruja ale yɛrɛ kɔni kan kɔnɔna ma a yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ye wuli ka jɔ kɛ walasa nin bingani wale o yɛrɛ kɔni tɛ se ka latimɛ cogoya min na kunnafoniyaw u yɛrɛ kɔni tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ni banbagaci ninnu ko u yɛrɛ kɔni bolo fɛn caman sɔrɔ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko dadigi u yɛrɛ kɔni kɛla banbagaci caman na halisa Ala ka jamana in basigi. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidalikaw olu fɛ yen nɔ Kidali marabolo ɲɛmɔgɔ ni ale bɛ wele ko Elhaji Gamu ni ale yɛrɛ kɔni sigila Kidali marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni sigilen kɔfɛ kɛlɛ o yɛrɛ kɔni minnu bɔ Kidali kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka se ka Kidali dugu kɔnɔ Général Elhaji Gamu ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni seko ye min ye ko ale yɛrɛ kɔni bɛna o yira Kidali kɔnɔna na walasa lakana o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati a tilala tun k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ Kidali marabolo kɔnɔna na walasa Kidali dugudenw olu bololafɛnw olu yɛrɛ kɔni ka lakana bɛ se ka sabati cogoya min na.
Tombouctou olu fe no olu yɛrɛ bɔla ka yira ka fɔ ni wagati damadɔ in na ko fɛn min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko essence ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen no olu fe kosɛbɛ. O y'a yira k'a fɔ essence litiri min ni o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka feere 160 ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛla ko k'o kɛ 200 ye olu fe no ko wa ko Gawo ka olu yɛrɛ kɔni fe no ko essence litiri ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka taa 500 ɲɔgɔn ko la ko fo ka taa 600 la ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa sɔngɔ nɔgɔya o yɛrɛ kɔni bɛ se ka don u ka marabolo kɔnɔna na cogoya min na. Dusuma kasi kunnafonna jaso maa olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen no kosɛbɛ ka sabu kɛ maa min yɛrɛ tɔgɔ ye ko Alimami Samori Toure ni ale yɛrɛ radio Liberté o yɛrɛ kɔni tigi ye kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko dabamasa o yɛrɛ kɔni ka wele sera ale ma bi tarata don décembre kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na. An bɛ Ala deli halisa badanɛma Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ maa min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Umu Jara ni ale yɛrɛ muso ye muso min no ni ale yɛrɛ kɔni kun cɛsirilen no kosɛbɛ ba Maliba o yɛrɛ kɔni furuko kunkako la ani denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni ka marako ɲɛ la. Kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ ko bi tarata don décembre kalo tile 26 san 2023 kɔnɔna na sɔgɔmadanya fan fɛ ko dabamasa o yɛrɛ ka wele sela ale ma hôpital Jimali o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. An bɛ Ala deli halisa badanɛma Ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Ari don décembre kalo tile 24 san 2023 kɔnɔna na Amadu Konate ni ale yɛrɛ kɔni kun ye artiste Umar Konate ale yɛrɛ kɔni ka ciden lasigiden ye. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ dabamasa o yɛrɛ kɔni ka wele sela ale fɛnɛ ma kari don an bɛ Ala deli halisa Ala ka hinɛ taaba ninnu bɛɛ lajɛlen na k'u dayɔrɔ sumaya ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger a yirala k'a fɔ Faransi ale yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger ni Niger fanga kura ɲɛmaw ni olu yɛrɛ kɔni kun y'a ɲini u fɛ k'u ka segin u bɔyɔrɔw la a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni maa laban ko olu yɛrɛ kɔni segila ka taa Faransi jumadon décembre kalo tile 22 tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya bɛ Niger ale yɛrɛ kɔni fanga tigilamɔgɔ ma a yirala k'a fɔ maa ko fɔta minnu ni olu yɛrɛ kɔni tala sisan nɔ ko olu yɛrɛ kɔni kun bilala kana Niger kana dɛmɛ o yɛrɛ kɔni don olu ma walasa olu yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka kisi banbagaciw olu tɔgɔ ma cogoya min na. Halisa an bɛ to Niger ale yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw kɔnɔna na kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko Niger fanga tigilamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni ni banbagaciw ko olu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na u ka sira min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ bɛ wele ko Asamaka a yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔnna in o yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka banbagaci maa 5 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na o fanga tigilamɔgɔ mɔgɔ 2 ko o yɛrɛ kɔni joginna. An bɛ taa Niger marabolo ɲɛma ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔw yira kunnafoniya min ni o yɛrɛ kɔni yirala kunu tɛnɛ don a y'a yira k'a fɔ ko banbagaciw ni olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛcɛw ko olu yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na sibiri ka don kari la min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni kɛla Nigeriya marabolo misɛnnin caman o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kari ɲɔgɔnna in o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan ko maa 113 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na halisa Ala ka jamana ninnu Ala k'u basigi. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire o yɛrɛ kɔni bolimafɛn bolilaw bolimafɛn minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ jamanaw yɛrɛ kɔni kɔ ka don Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna na ko ani Côte d'Ivoire yɛrɛ marabolo o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka bolimafɛnw sɔngɔ ko o yɛlɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kani o yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔla in na ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛn ko ka dɛ fara bolimafɛn olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan min yɛrɛ kɔni kɛla kamanaganba ye ko ka sabu kɛ maa caman olu yɛrɛ kɔni kɛlen ka an ŋaniya o yɛrɛ kɔni sigi ko u yɛrɛ kɔni bɛna taa kani o yɛrɛ kɔnɔna ko ga ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛ ni wagati damadɔ in na ko bolimafɛn bolilaw olu yɛrɛ kɔni kɛlen ka bere da u yɛrɛ kɔni ka bolimafɛnw sɔgɔ kun ko u kɔrɔta kosɛbɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o bila fanga tigilamɔgɔw ma walasa bolimafɛn ninnu yɛrɛ sɔngɔ ko o yɛrɛ kɔni na cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na maa minnu olu ka foli b'an bolo o de ye Amidou Guindo ye yan nɔ fɔ Côte d'Ivoire an bɛ foli belebeleba k'o di Amidou Guindo ma ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen ko o fɔ Amidou Guindo tɔgɔ la Amidou Guindo ale yɛrɛ ka baara bɛnnen don min ma Côte d'Ivoire sugu belebeleba kɔnɔna na o de ye tigɛdɛgɛ cɛɲumanw olu feereli Amidou Guindo a y'a yira k'a fɔ ale ka tigɛdɛgɛ o yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɔ ka taa se Côte d'Ivoire ale yɛrɛ kɔni kɔkanna ma ko ale ka tigɛdɛgɛ bɛ sɔrɔ yen bɛɛ lajɛlen ko halisa
ala ka suguja amidu gindo ana ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli di maa min ma o de ye Musa Jara ye. An bɛ Musa Jara ka ale yɛrɛ kɔni fo ka bɔ yan nɔ fɔ Senegal ka a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka foli ka kɛ i n'a fɔ ni maa ninnu ta ɲɔgɔn, i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn, i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.